do tile fila in na caman bɛ yɛlɛ la mugɛ k'a fɔ ja an ka Mali a bɛna diya Mali Mali man ka sɛgɛn jamana in man ka sɛgɛn fɛn fɛn fɔra ko ka fɛn bɛ n ka hakɛ ɲini na bi a ka hakɛ ɲini na bi wallahi ni Mali ɲɛmɔgɔw tilenna ka baara kɛ ka ɲɛ wari yuruguyurugu ka dabila wallahi an man diya chômage bɛ nɔgɔya fɛn caman bɛ kɛ dunkafaw bɛ sabati sugu bɛ nɔgɔya mais maa kelen bɛ maa 50 niyɔrɔ dun maa kelen bɛ maa 10 niyɔrɔ dun maa kelen bɛ su niyɔrɔ dun maa kelen bɛ jamana bɛ guerre la k'o nafolo ta k'o dun o ka jugu ni Mali jugu ye olu kan ka da ka kantigɛ de olu de ye jamana in segin kɔ n'o tɔgɔ an bɛna baro kɛ bi sɔgɔmada in na lakanabaliya fɔlɔfɔlɔ an bɛna baro k'o kan parce que ale fana ɲɔ bɛ ka ɲɛ kosɛbɛ n'o bɔra yen i bɛna i ka hakilina di sa an y'a ye k'a fɔ wulikajɔ min kelen don ka ayiwa banbaw minɛ minnu ye Mali wari tiɲɛ dun ko k'u wele k'u ɲininka dɔw welela n'o ye Ismail Bubé mais ka premier ministre kɔrɔ dun ayiwa bi an bɛ don min na ko bi est-ce que a tɛ daraka dun na kaso bonbon la kɔnɔna na ye ani a ka ministre des finances min fana tun bɛ yen à l'époque n'o ye madame Boire Félix Sissoko ko ɲininkaliw tɛnkɔra ale fana na n y'a mɛn fana ko ale fana a bɛ bolenkaw fɛ yen peut-être daraka bɛ taa ale fana sɔrɔ yen bi sɔgɔmada in na k'u ka frontière datugu dɛ. N t'a dɔn ko sɔn man ɲi wa n t'a dɔn mɔgɔ ka vérifier k'a lajɛ an ka malien de l'extérieur donc n t'a dɔn o ka vérifier n'a ka ɲi an bɛ se ka tɛmɛ n'a ye ou dans le cas kɔnɔna ko sɔn man ɲi ko labi non an ka radio tɛ dɛ internet la quoi donc comme n b'a ye la u b'a sɛbɛn na non net est-ce que net fɛngɛlen don réseau net tɛ marché la ayi anw yɛrɛ direct in na quoi direct in na quoi an ta in na quoi an ka page kan donc an k'a lajɛ si c'est bon ko c'est oui c'est bon maintenant voilà donc an b'aw fo k'aw barikada ma b'an lamɛn effectivement insécurité an bɛ direct la fana page kan donc page an bɛ page de tun réglé la donc voilà donc c'est ça merci beaucoup n hakili a b'a yɛlɛ ka ɲɛ donc an bɛ foli min lase bɛɛ lajɛlen ma lakanabaliya an b'a daminɛ n'o lakanabaliya la donc a ɲɛfɔ min kɛra tile fila in na ka donc a bɛ somɔgɔ samabɔ dimanche tɛmɛnen an y'a ye Tesalite marala hali bi wulikajɔ casque tubabuw ka yɔrɔ n'o ye faransi ka lakana yɔrɔ ye Tesalite o y'a ye o ye maaw mugujugu fili ka don u ka sɔgɔma joona wulafɛ vers midi 14 heures o kɔnɔna na français fila banana mais o sera k'o repousser a kɛra Tesalite dimanche tɛmɛnen dimanche tɛmɛnen aussi an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ Fana fanfɛ dugu dɔ bɛ yen n'an b'a fɔ a ma ko ani Makakungo man jan ko Jumazara n'o ye dugu ye à 20 km de Makakungo n'o bɛ Fana mara la jateminɛ kɛra k'a fɔ dugu denmisɛnnin dugu naani denmisɛnninw farala ɲɔgɔn kan maa dɔw de bɛ na ka na u ka yɔrɔ bɛɛ k'a lotissé k'a feere nka donc mankan nana ka don u ni ɲɔgɔn cɛ u ni dugudenw ma bɛn ko la donc gɛlɛya bɔra kɔnɔ o ye ɲɔgɔn dɔw banana maa kelen tora o ko la jateminɛ kɛra k'a fɔ aussi tile filanan komi i bɔra kalama Duwanza ni Boni ni ɲɔgɔn cɛ militaire min ka donc n'o olu ka donc o bɔtɔ la Duwanza ka taa Boni a kɛra mankanba ye et donc mobili piégélen dɔ tun bɛ ɲɛfɛla la o mobili in ka donc o tɛmɛna o mobili la dɔrɔn mankan wulila garak nka donc o ye tiri k'a ka mɔgɔw la finalement bilan laban nana ka kɛ mɔgɔ 17 o de tora a kɔnɔ donc o ye min fɔ an ye officiellement mais couloir kɔnɔ an bɔra min kalama an b'a dɔn a ka ca n'o ye donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ o bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen tile fila o tɛmɛnen o dugusajɛ yɛrɛ an ye jateminɛ kɛ k'a fɔ délégation dɔ wulila Bamako ani Sévaré k'a fɔ k'o bɛ taa b'o ye ka sangafoli kɛ o délégation ɲɛmaaya ka taa colonel Sambu Menkoro Jakite o ye ɲɛmaa yɛrɛ ye filanan ka taa donc le colonel Muhammadu Sine Doucouré n'o ye commandant des régions
Mopti yɛrɛ ani le colonel Moustapha Sangaré n'o ye chef de corps ye colonel Makan Alassane Diarra colonel de théâtre ani colonel major Claude Koulibaly donc n'o ye CMG intérimaire ye comme a falenna wele nana dɔgɔnin ka donc n bɛ dugawu k'a ye n ka donc pour que a ta fanga Ala k'a d'a ma donc o ko kɛlen ka donc o y'olu ta otage la kan kɔnɔ ye boni denmisɛnnin ninnu ni tiɲɛlen ka k'a fɔ o ye nɛni da ministre de la défense ni tɔw kan k'a fɔ n ka donc ko o sigilen b'o ka bureau climatisé la Ala ye don o don na fagali bɛ kɛ n ka donc o tɛ diɲɛ n'o ye gɛlɛya nana ka don o ni ɲɔgɔn cɛ fo ye mɔgɔ de bila n ka se ka négociation kɛ o ka se ka tila o la n ka donc o dugusajɛ o ye hélico bila n ka taa u nɔfɛ n ka donc pour que ka se ka bɔ kan kɔnɔ nin bɛɛ bɛ gɛlɛya min fɔ n ka pour les jeunes n'i ye jateminɛ kɛ effectivement n ka donc ni an bɛ yɔrɔ min kɛlɛ selen bɛ yɔrɔ min musalaka foyi wɛrɛ foyi t'a la e tɛ se ka maaw bila n ka ka mobili ta n ka ka mɔgɔ 100 200 k'a kɔnɔ ko blindé t'o ɲɛfɛ n ka k'a fɔ ko olu bɛ taa cun fɛn dɔw la n ka ko tiɲɛni bɛ kɛ n ka gɛlɛya b'a la m'a fɔ n ka donc tɔw ko blindé de b'o bolo o bɛ dakari kɛ an ka maaw la mais État ka disposition na sécurité ko la n'i ye Nations Unies mɔgɔ o mɔgɔ ye n'o bɔtɔla don i b'a ye n ka ko tiɲɛni ba tɛ ko fɛn mun na i b'a sɔrɔ fɛn dɔw dilanlen b'a kama n'o ye maramafɛn dɔw ye min b'a to hali n'i yɛlɛla bombe kan a masiba n ka mobili bɛ se ka tiɲɛ mais adamaden bɛ se ka porter parce que n'i ye mobili ninnu ye n ka katikati ninnu ye n ka donc pɛrɛntan ninnu na i b'a ye a bɛ se ka wuli jusqu'à 4 à 5 mètres ni adamaden min b'a kɔnɔ après i bɛ adamaden sogo de tɔmɔ donc o kɔnɔna de la n ka donc disposition ka taa ni hakili b'a la tuma dɔ la 3 frontières la Mali n ka donc Burkina ani Niger an ka mɔgɔw bɔra ka taa patrouille la o ko mobili min bɛ yen n ka donc Burkinabéw y'i kanto o segin k'u ka rapport kɛ k'olu fɛ n ka ko hali olu ka sow bɛ ta min na n'o banana o ka mɔgɔ bɛ don min na a bɛ fɔ min ma ko ambulance o ka ambulance bilalen de ko mais ko Mali kɔnɔna na n ka donc Mali troupe bɛ bɔ i b'a sɔrɔ katikati ninnu dɔrɔn de b'o bolo n ka donc katikati léger et hali o tɛmɛtɔla n'i ye marifa ci n ka n'a bɛnna radiateur ma n ka n'a sɔgɔla mobili tɛ taa yɔrɔ si a ko ni nin bɛɛ kɛra ko jateminɛ de ka kɛ minɛnko la tulonkɛ man kan ka kɛ minɛnko la min kan ka se ka di ka adamadenw ka ni kana baara ka se ka kɛ parce que a ka di denmisɛnninw ye denmisɛnninw y'o de yira faamaw na ko ti jɛnɛ ye tuguni k'a fɔ n ka donc ko o ka to bureau kɔnɔna na o tɛ foyi la temi ni n ka taa kumaba fɛw kafe minw k'a fɔ k'o tɛ se ka na sur le terrain ka na o dɛmɛ sɔgɔbi tubabukan ba fɔ ni n ka taa donc sisi n ka taa sasa n ka taa donc k'o tɛ bɛn parce que ko n'i ye jateminɛ kɛ ko jamana tɔw la ko généraux de bɛ taa n ka taa donc président comme Tchad ɲɔgɔn ka taa donc wa denw ka donc olu bɛɛ de bɛ taa kɛlɛkɛyɔrɔ la pour que u ka jamana la ko mais aw sigilen bɛ bureau kɔnɔna min ka da u ye n ka taa donc tubabukan ba fɔ dɛ nɛni dara ani tɔgɔ tiɲɛni ani kuma caman fɔra Sadio ma ni Sadio yɛrɛ y'o mɛn ka taa donc a bɛ fanga in bila an ye mɔgɔ bila ka taa terrain donc o ye an yɛrɛ taara o tɛ fɔ dɛ ko an ye mɔgɔ de bila ka taa ko n'i ye jateminɛ kɛ olu bɛ min fɔ k'o nana ko terrain kan ko fɔlɔ n ka taa ko b'o kuma fɔ ko ka na n ka taa ko donc n'i bɛ chefya la n ka taa donc i bɛna yira terrain de kan donc o ti jɛnna ye n ka taa o mankanbaw kɛra dɔw kɛra n ka taa donc ala nana ka kɛ n ka taa donc o bɛnna kumaw kan n ka taa donc olu sera ka bila o ka taa so insécurité ko la aussi jateminɛ kɛra k'a fɔ tile fila na Banyankara mara la n ka taa donc mankanbaw kɛra Banyankara Bankas ani Koro ni ɲɔgɔn cɛ mun de kɛra n'i ye jateminɛ kɛ Bankas olu denmisɛnw ka donc ani Koro denmisɛnninw olu farala ɲɔgɔn kan ka déclaration kɛ k'a fɔ ko min bɛ kɛ la ko ti jɛn'a ye ko parce que ko olu ye accord dɔ de signé Mamaciw fɛ o accord ko nana cogo di n'i ye jateminɛ kɛ n ka donc armée de kan ka se ka taa yɔrɔw lakana olu ye jateminɛ kɛ k'a fɔ ko armée ti nana gɛlɛya b'olu kan ka donc ala ye don o don na olu bɛ fɛ ka sɛnɛ kɛ o dɛsɛlen don ka sɛnɛ kɛ n ka donc maaw bɛ fa la don o don pour que hali k'a fɔ k'i bɛ sɛnɛ kɛ fo dɔ ka kɛ i lakana n'o tɛ i tɛ se ka sɛnɛ kɛ donc ko n'i ye jateminɛ kɛ o la komi armée de kan ka na olu lakana armée ti nana n ka donc donsow ka donc gɛlɛya caman bɛ se la olu ma minɛn min b'o bolo ani minɛn min bɛ n ka mɔgɔ ninnu bolo n ka kelen tɛ
donc olu fait ngata donc vaut mieux que accord ka signé o accord ko ina ngata donc accord signé o accord ma signé bi même bi kela olu ka yoro la ngata abe fo mi mako jakabo abe fo mi mangata ka fo ko fengo fe ngata donc no e gele ngata donc on est trop déçu o bara de bi kela olu bara donc olu be mi nyini sangata donc olu be lafia de nyini comme armée desna ngata kana olu sécuriser olu sona sangata donc pour que oni nunu ka sigi ka barake o bara en konna na ka hakilnanta min ba to ngata donc be bo gele en konna bangaska de un sigla aussi ngata koro yo jatimine bangasi yo jatimine mais gele na ka ke banyagara kawye sira datugu bankaskaw ye ko parce que ko ye accord signé maintenant ambe bankaskaw ka demsenu ka kuma kan lamé o ye mi fo ngata donc amena o lamé 21 nous jeunesse des deux cercles condamnons avec la dernière rigueur cet acte de blocage de la RN15 qui est aussi une route sous-régionale. Lançons un appel à toutes les autorités locales, régionales et nationales d'assumer leurs responsabilités. Demandons la levée immédiate et sans condition du blocus pour permettre la libre circulation des personnes et de leurs biens. Fait à Bankas le 22 août 2021 pour Koro Ibrahima Guindo, pour Bankas Mahamoudou Guindo. ne Bankas ka de on ka kuma kan ani Koro ka de mais o bolen ka ban aussi réaction kɛra directement parce que o kɛlen ka sigi ka fɔ nana ka sigi ka kɛ toujours insécurité ko la ko in yɛrɛ bloqué la min na an b'a lajɛ dana ma sabu ka kumakan lasela bɛ yen an bɛ kuma d'a ma yɛrɛ min b'a bolo chef d'état-major Youssouf Toloba en b'a fo a cɛdenw bɛɛ an b'a fo ala min ye do bi do jira na an b'a fo préfet maire conseil de cercle muso fɛnw bɛ cɛkɔrɔbaw jeunes ko fɛn o fɛn na an b'a bɛɛ fo aw cɛ ani baraji an tun bɛ don min kɔnɔ bi do minɛ in kɛra anw fɛ danaw fɛ ani préfet fɛ préfet Bangarata an b'a fɔ kosɛbɛ semaine na ka bɔ Seware ka sa Koro sira in baaralen don mɔgɔw deginen don mɔgɔw hakili la donsow y'o kɛ pour que k'a digi mɔgɔw la o tɛ u y'a kɛ Koro Bankas Bayangara Douaza lafiya cogoya min na donso yɛrɛ ka faamu la diɲɛ yɛrɛ ka faamu na nin bɛɛ ye dɔgɔ ye insécurité de bɛ yen anw fɛ faamaw tɛ ka kuma mɛriw tɛ ka kuma dugutigiw a bɔ Koro ka taa Bankas u bɛ ka bolodɔ de bila ni mɔgɔ jugu ye donso bɛ ka sa don o don civil bɛ ka sa don o don transport tɛ se ka kɛ o de kama kɔsa in na an yɛrɛ ka don ka bɔ Koro ka taa Bankas ka yɛlɛ ka na Bayangara a kɔlɔlɔ bɛ ka bila donc u bɛ ka na fo Bayangara k'a ka dugu bɔsi ka di mɔgɔ jugu ma vraiment donso fana ye marifa ba kɛ pour que basigi ka na pour que an ka danbe ka sigi anw ma an ka kɛ an yɛrɛ ye n'a tɛ kɛ an yɛrɛ ye solution ɲini solution min ye an ka fɛɛrɛ ɲini fɛɛrɛ min b'a to anw ka kisi donso an ka jamana ka kisi jamanadenw ka kisi faama yɛrɛ ka ɲɛ jɔ anw ɲɛ na k'a fɔ ko donso fana ye dɔ la Toloba bɛ baara min na a jamana baara don Koro préfet Bankas préfet Bayangara préfet Douaza préfet u ka message ci sommet président ma an bɛ solution ɲini cogoya min na de ka fɔ an y'a miiri k'a fɔ ko Mali kelen don wa fila don nin ye an ta ka di jɛndisiw ma wa an bɛ Mali la wa an b'o dɔn parce que
o de bɛ fɔ yala an ye maliyɛn ye wa yala an taara ka yala an ye maliyɛnw do donc nin ye olu ka kumakanw ye k'a lase carrément maliyɛnw ma k'a fɔ ko gɛlɛya min b'olu kan bi nka tɛmɛ kɔnɔna na donc o y'o de bɔ k'a yira nin ye Dana Masagu ka porte parole ye o y'a kɛ min kama o m'a kɛ olu ka yecogo la k'a fɔ gɛlɛya de ka se ka na don mais olu y'a kɛ nka pour que jamanadenw ka se ka bɔ position dɔ la pour que jamana ba ka se ka sigi o hakilinaw de taara o se k'u ka taga seginw kɛ pour que taga segin ka nɔgɔya n'i ye jateminɛ kɛ nin waati in kɔnɔna na yɛrɛ tuma dɔ tun kɛra mobili min bi circuler Bankasi ni Koro mara ninnu na ka taa donc o ye mobili ninnu bɛɛ minɛ ka taa jaje so après négociation kɛra o taara mobiliw di bi a y'a fɔ cogo min sariya ka taa donc musow kun bɛ biri et puis fɛnw bɛ sara ka taa donc n'o bɛ fɔ jaka ni fɛnw bɛ bɔ la jaka bɛ di u ma a bɛ d'o ma min ka d'o ye a bɛ kɛ ten wali musow b'a furu cogo min o ja min ka d'o ye ka taa donc o b'a kɛ ka taa donc ni min ka d'o ni ye o b'a kɛ foyi t'a la donc o ye gɛlɛya ye kosɛbɛ min an y'o jateminɛ tile fila in na ka taa donc nin waati in kɔnɔna na donc voici en gros insécurité ko la an bɛ se ka min fɔ hali bi kow ma nɔgɔya gɛlɛya bɛ yen région ninnu bɛɛ kɔnɔna na donc insécurité ko la aussi nka donc jusqu'à présent école caman de datugulen don kosɛbɛ kosɛbɛ école ninnu dayɛlɛlen tɛ groupement kɔnɔna na Mopti Bankasi Koro Douanza fo ka na se Kulikoro yɔrɔ dɔw la ka se aussi Kayi yɔrɔ dɔw la hali bi Kayi sira na aussi mobili tigɛli ko kuma in ka donc a bɛ kɛra maaw sufɛla la u bɛ mɔgɔw jɔ k'i ka téléphone bɔ k'a f'i ye n'o y'a sɔrɔ hali wari t'i ka orange mun na u bɛ tɛgɛ da i ɲɛ quoi donc ni gɛlɛyaw de bɛ kɛ la donc an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barikada ka dugawu kɛ jamana ye ala ka lakana ye ka donc ala ka sabati ala ka jamana ala ka basigi amin ayiwa n'o tɔgɔ an bɛ taa an ka barosen filanan na barosen filanan a bɛ tali kɛ an ye k'a fɔ kunun premier ministre kɔrɔ Bugoye Mayiga ale kun welelen don ayiwa kiiri tigilamɔgɔw fɛ ayiwa ɲininkaliw kɔnɔna na u y'a bila bɛrɛ la n'o bɛ kasokunba ye ministre de finance fana n'o ye madame Jabo Fili Sisoko Fili Sisoko ale fana u y'ale fana bila bɛrɛ la k'a bɛ Bulenkaw fɛ yen ayiwa tɔgɔ nin b'a yira k'a fɔ sisan ko malidenw ka nafolo minnu tarakira n'a fɔra ko Mali bɛ kɛlɛ la ko minɛnw ka taa san dɔw maliden dɔw ka to wariw ɲagami progrès dɔw u ka tila ka t'u sigi télévision na premier ministre Bugoye ko dossier ninnu classera ka ban o sufɛ kelen bɛɛ la progrès bɔra ka kuma kɛ a ko dossier ninnu classera maa min fɛ o kun ye président kɔrɔ ye n'o ye IBK ye donc IBK fana kan ka wele ka ɲininka nin na wa a fana man kan ka ɲininka sabu d'a kan ale de y'u ka dossier classé ala y'a to ministre procureur kura min nana o nɔ la o ye dossier ninnu ta k'a dayɛlɛ tuguni o kɔnɔ ɲininkali bɛ kɛ IBK fana na wa wala an b'a ye k'a fɔ ale fana tɛ se ka ɲininka parce que u b'a fɔ ko cour d'assises dɛ cour dɛ a donna ta a bɔra ta mais min f'i ye n ka da donc kunu Sako premier ministre a y'i ka émission lamɛn a ye hakilina caman fɔ cour d'assises cour ko in na awɔ Sako a ko n'i ye jateminɛ kɛ mɔgɔ bɛ min fɔ la ni cour ko in n'a bɛ fɔ o ma ko haute cour des justice ani cour d'assises bɛɛ tun ye kelen depuis Mali constitution fɔlɔ la Modibo ka waati la haute cour nin bɛ yen mais min don ka taa a tun tɛ kɛ k'a sigi de k'a to i bɛ kɛ k'a kɛ cogo min k'a sigi ka bureau d'a ma ka mɔgɔw d'a ma k'a tɛ kɛ ten donc n'a ka di cour d'assises an bɛ min kɛ la bureau bɛ se ka d'a ma k'a sigi aussi nka de façon pérenne mais min don a dépense de ka bon mais i bɛ k'a pour régler des comptes avec Amadou Toumani Touré o y'a essayé k'o kɛ donc pour k'a essayé ka fɛn kɛlɛ nka donc maintenant ko k'a miiri k'a fɔ ko 91 parce que i ka émission kɔnɔna k'a fɔra ko démocratie ye nin dilan pour que k'o yɛrɛ de protéger mais n'i ye jateminɛ kɛ ko caman b'o fɔ k'o t'a dɔn de parce que min don ka taa a bɛ yen a mɛnna parce que ni ko kɛra nka sani i k'a ɲini k'a kɛ k'a fɔ maliyɛnw bɛ tuma dɔ k'o yɛrɛ fili kuma na k'a sɔrɔ nka tɛ dɔn ko yɛrɛ daminɛ ye ka t'a dɔn nin bɛ yen nin bɛ Modibo ka waati donc il faut que ça soit très clair donc n'an bɔra o kɔnɔna na an b'a jateminɛ n bɛ tasi bila kɛ bi mɔgɔba dɔ ma n'o ye Sumala Sise an ka Sumala lamɛn fɔlɔ dossier ko in na armement ko in na n hakili la o don e ka sɔrɔ n ka dɔn ko maison de la presse la ne yɛrɛ de tun y'a maître de cérémonie a ye min fɔ an k'a lamɛn pour que a se ka se
se sont multipliés tragiquement en phase avec les cortèges funèbres consécutifs aux violences meurtrières, mafieuses et terroristes grandissantes au nord et au centre du pays, pour lequel nos compatriotes, abandonnés par le pouvoir central, ont payé un trop lourd tribut. Affirmer sans embâche que notre pays est en guerre et utiliser ou laisser utiliser à d'autres fins les ressources destinées à équiper et à former l'armée malienne pour qu'elle puisse faire face à l'ennemi et l'annihiler à tout moment et partout sur le territoire national, cette affirmation, dis-je, constitue un acte assimilable, je dis bien un acte assimilable à la haute trahison de la part du chef suprême des armées. Susceptible d'ouvrir la voie à sa mise en accusation. C'est pourquoi nous avons saisi l'Assemblée nationale du Mali d'une demande formelle à la date du 26 août 2019 afin qu'elle procède à toutes les investigations nécessaires et urgentes pour répondre aux questions suivantes et éventuellement à d'autres. 1. Qui sont les responsables de cette tragédie? 2. Qui a choisi et commandé les hélicoptères? 3. Qui a ordonné les achats et à quel coût? 4. Qui a procédé au règlement et de quelle manière? 5. Comment se sont opérées les transactions? 6. Pourquoi les hélicoptères Puma sont-ils loués au sol? 7. Pourquoi les avions Super Tucano livrés n'ont-ils pas les équipements de combat appropriés? 8. Pourquoi 2 avions Super Tucano n'ont-ils jamais, je dis bien jamais, été livrés? Allah hina suni al-Islam su bela jalena. Sumela kumakan a salen ka tabe barake et des questions de poser et ka pola no wallahi Sumela y répond. Sumela ka son min b'an bolo an bɛ se ka baara kɛ n'a ye san 20 Mali kɔnɔ a ye hakilina min ta ka kuma kow kan kan parce que a b'a dɔn ko de bɛ kɛ don Ibrahim Boubacar Keita n'a ka bubew min kɛra an ka procureur lamɛn fɔlɔ procureur de la République ye min fɔ sani an ka se ka taa Kassim Tapo yɛrɛ ye min fɔ a tɛ maa si to yen flash spécial la donc an ka procureur lamɛn. L'information que chacun d'entre nous a entendue, selon laquelle les dossiers liés aux affaires criminelles, n'est-ce pas, crimes commis lors de l'achat de l'avion présidentiel, n'est-ce pas, c'était à partir de 2016, et lors de l'achat d'importants équipements, n'est-ce pas, et des matériels destinés aux femmes, que ces crimes auraient fait l'objet du classement sans suite. Je m'inscris en faux, n'est-ce pas, contre cette information. Ce n'est pas de la bonne information, c'est une contre-vérité. Et je m'avais donc apporté l'éclairage nécessaire. C'est vrai qu'à un moment donné, sous l'Ancien Régime, des enquêtes de police avaient été menées parce que la presse s'est fait l'écho de la commission de tels crimes et qu'il avait été instruit au procureur de la République du pôle économique d'alors de classer l'affaire sans suite. Il s'est conformé aux instructions qu'il a reçues des autorités administratives, des plus hautes autorités administratives dont il le relève. Par la suite, un autre ministre de la Justice est venu, a estimé que cette affaire ne devait pas faire l'objet de classement sans suite et a donné des informations dans le sens contraire, donc de rouvrir les dossiers
liées à ces affaires-là. Des enquêtes complémentaires ont été menées, des ministres qui devaient être entendus lors de la première enquête et qui ne l'ont pas été, ont donc été entendus, n'est-ce pas, pour un complément d'enquête. La deuxième phase de l'enquête est venue avec de nouveaux éléments d'appréciation et maintenant, les deux procès-verbaux d'enquête ajoutés au rapport du bureau du vérificateur général devaient constituer une moisson d'informations à laisser à l'appréciation de l'autorité compétente. Donc, pour tout ce qui concerne les autorités gouvernementales, les hautes autorités, les poursuites judiciaires sont déclenchées au soin du procureur général de la Cour suprême. C'est la loi qui le dit. Donc, un procureur de la République au niveau du pôle économique et financier ne peut pas. Il ne peut ni classer sans suite, ni déclencher l'action publique. Ce n'était pas au procureur de la République de classer sans suite parce que l'appréciation des éléments d'enquête ne relevait pas de son autorité, mais plutôt de l'autorité du procureur général de la Cour suprême. Et parce que c'est la loi qui a dit, quand les ministres sont en cause, ils bénéficient du privilège de juridiction, et là, ce n'est pas au niveau inférieur que les choses s'enclenchent, mais plutôt au niveau supérieur qui est le parquet général de la Cour suprême. La Haute Cour de justice n'est pas fonctionnelle, c'est vrai, parce que l'Assemblée nationale, depuis qu'elle est dissoute, ipso facto, la Haute Cour de justice aussi ne peut plus fonctionner parce que les députés ne sont plus là. Mais les magistrats qui doivent instruire le dossier, n'est-ce pas, à travers le double degré d'instruction, sont à la Cour suprême. Que la Haute Cour de justice soit fonctionnelle ou pas, le travail de l'instruction s'est fait au niveau de la Cour suprême ici. Voilà. Donc, du fait qu'aujourd'hui, nous n'avons pas de Haute Cour de justice, ne signifie pas que nous devons rester dans l'impunité. Parce qu'au bout de 10 ans, si les affaires ne sont pas jugées, les faits sont prescrits. On ne peut plus les poursuivre. Donc, les racines sont là. Le travail judiciaire s'est fait là. Tant que la Haute Cour de justice ne peut pas fonctionner, on ne peut pas la saisir. Donc on revient dans les droits communs, c'est-à-dire on les fait bénéficier du privilège de juridiction au niveau de la Cour suprême. On a 2 chambres d'instruction, première chambre, deuxième chambre, n'est-ce pas? Et après, on les traduit devant la Cour d'assises, parce que la Haute Cour de justice ne peut pas fonctionner. Cette jurisprudence avait été tranchée depuis les années 80 et nous sommes dans cette jurisprudence. C'est ce que nous respectons. Sinon, si on reste comme ça, non seulement l'opinion publique ne comprendra pas cette attitude d'attentisme de notre part, mais encore les faits seront prescrits. Au bout de 10 ans, on ne peut plus reprocher quoi que ce soit. Or, il n'y a rien de plus dangereux pour une république, la bonne santé d'une république, que l'impunité. Ah oui. C'est très clair. Net. Ça n'a qu'à faire de Soumela de Kumana. On va résumer Bamanakana. Soumela Kumana Kaira Kafo, Jamana Konana, ni komi kera avion sanko, ane mine sanko mi kera. Président Kabwa Kalama Kafama Dadwala. Ka akelina fana Jamana Janf. O baara in kɛlen ka ban a ye hakilinan dɔw fɔ ko avion ninnu sanna cogo di jɔn de y'a san jɔn de ye wari bɔ a bɔra cogo di avion min dalen b'a kɔnɔ kan ka taa a kɛra cogo di avion 2 yɛrɛ bɛ yen o ma deli ka di fɔlɔ o kɛra cogo di a papier ko ɲɛnabɔra cogo di donc Soumala ye ka donc a demandé assemblée nationale fɛ o waati o ka enquête kɛ fo ka taa ka taa assemblée ci o ma enquête kɛ mɔgɔ i bɛ ka di fewu an bɔlen o la ka donc procureur ka kuma ye min ye a ko maaw kana to ka tulonkɛ kɛ ko dɔw la ko n'i ye jateminɛ kɛ nka donc ko nin kuma min fɔra ni bɛɛ y'a mɛn ara télé la renouveau télé la Barou ka émission dɔ bɛ yen a yɛrɛ kumana
ayi kanto ngata ko dossier min ba aller contre la ko cour suprême ya juger ngata ko dossier classé la ngata kale jabajele ngayo fo men ba fa ko fendo ya i b'a fɔ ko a da ye kɛra kala ye ka sa yɛrɛ o de ko yɛrɛ bɛ teliya o kɛlen o dugusajɛ ka donc procureur nin bɔra ka kuma k'a fɔ n ka donc clairement dossier ma classé parce que waati min na n ka donc o ɲɛmaa min bɛ yen olu tun ye instruction di k'a fɔ ko dossier ka classé a tɛ bali anw nɔ i bɛ ka taara n ka kamara bɔ kaso la bɛɛ ɲɛna ye kamara minɛlen Maliki ye kamara minɛlen ka taa donc a ye Maliki nɛni hali bi a message b'a bolo n bɛ profiter ka n dɔgɔnin fo le ministre de la justice Maliki en son temps Maliki Kulibali k'a fo k'a barika da c'est ça aussi un homme d'état alors o baara kɛlen ka na se ma a ye instruction di ko kan ka taa kamara bɔ kaso la o kamara kelen ka kuma nin na baara nana ka se yɔrɔ dɔ la o ye dossier classé dossier classé Maliki nana Maliki y'a demandé ko ka dossier segin ka dossier dayɛlɛ dossier dayɛlɛlen enquête kura dɔw kɛra cour suprême na a fɔra de ka taa depuis mɔgɔ bɛ min na haute cour justice nin bɛ yen depuis Modibo ka waati mais min don a tɛ kɛ k'a sigi comme cour d'assises bɛ kɛ cogo min k'a fɔ ko k'a sigi définitivement a tɛ sigi définitivement mais i bɛ kɛ de y'a kɛ n ka taa définitivement o kɛlen ka ban c'est pas parce que i kɛra ministre ye i ye sonyɛli kɛ i ye kalabanciya kɛ i ye zonya kɛ ko k'a fɔ k'i tɛ se ka juger Tapo comme a b'a dɔn Tapo ni dossier in na Tapo ye avocat ye ko ka avocat de matériel min dira n'o ye 25 milliards ye o wari yɛrɛ sarala cogo min an da bɛna so parce que ni dossier na ko caman de ka dɔn o caman b'a kɔnɔ dɛ donc ni ye jateminɛ kɛ ka dɔn a ye min fɔ a ko maintenant o bɛ enquête kɛ ka donc n'a ma kɛ sisan ka taa 10 ans bɛ na se dossier bɛ kɛ ka taa donc fo o tɛ se ka ɲininka n'an bɔra o la aussi jamanadenw tɛ se k'a faamuya a fɔra ko min bɛ sonyɛli kɛ k'a bɛɛ ka minɛ o ka na n'an ka wariw ye ko ka frontière bɛɛ datugu min kɛlen ka sow san yɔrɔ bɛ ko n'i hakili b'a la k'i bɛ taa élection na i bɛ taa élection na wari sonyɛli min bɛ yen k'i bɛ taa mɔgɔ san n'a ye ka taa o ye wari de ye a kɔni i bɛ na n'an ka wari ye a bɛɛ bɛ gosi i ta tɛ o wari min kɛra ka taa i bɛ na n'a ye donc o kɔnɔna de la a ko maintenant ko rapidement ko enquête fila k'a bɛna kɛ chambre fila ninnu kɔnɔ n'o tilala assise min filɛ ka na a tɛ mɛn koyi assise min filɛ ka na parce que enquête kɛra ka ban donc o bɛ juger assise la assise nata yen kɔrɔ assise na tila a ye bo ye donc min don an tilalen o la an ti Kassim Tapo yɛrɛ lamɛn Kassim Tapo an ka Kassim Tapo lamɛn ale yɛrɛ a mankan cayalen don sisan dɛ a bɛ se o de la an ka bosokɛ lamɛn Premier ministre Bubey Sumelu Bubey Mayiga a ye n wele ko ma ko jeudi don a welelen don cour suprême na ko ni bɛ se ka a mantɔ ka k'a ka sɔrɔna donna ye Musa la welelen don mun na ko k'a t'a dɔn ko convocation kɔni cira a ma dɔrɔn k'a kana section judiciaire président y'a wele jeudi 10 heures d'accord n ala ka yira n na je serai là-bas n y'a fo ka waleɲuman dɔn a confiance la n sigilen dɔrɔn 10 minutes 10 minutes 15 kɔfɛ ORTM ye flash spécial annoncé donc o flash spécial ni procureur général cour suprême ale de bɔra ka kuma k'a fɔ ko Jana affaire min tun wula n'o ye sɔrɔdasiw ka équipement affaire ye ani président ka avion sanni a fɔra ko ɲagamiw donna na o procédure tun bɛ yen ko journaliste dɔw y'a fɔ ni Bubey tun bɛ kuma na Renouveau ka ko affaire classera a banna donc ale bɔra ka na k'a fɔ k'a ma jɛn n'a ye ka ko tɛ tiɲɛ ko kuma in tɛ tiɲɛ ye bi tiɲɛ tɛ sini ko affaire ma classé ko procureur tɛ se ka affaire classé k'ale procureur général dossier b'ale de bolo ale de bɛ se k'a classé ale de bɛ se ka poursuite kɛ bon ale m'a classé wa dossier bɛ ka poursuit wa enquêtew bɛ sen na o de la n y'a faamu n ye Bubey wele kunbɛn donc procureur général ka kuma na nin dossier in de ale y'a lawuli dossier tun classera a yɛrɛ y'a fɔ ten ko yanni fanga ka bi o tun y'a classé ko mais ministre dɔ nana o ye dossier lakuraya bon ne hakili la o ministre fila bɛɛ tun bɛ fanga kelen in de kɔnɔ
mais ale kɔni ko le ministre dɔ seginna classement sans suite kan ko dossier b'ale ka niveau la ko procureur tɛ se k'a suit ale de b'a suit bon n'a ko journaliste ye min fɔ tiɲɛ tɛ a fana ye min fɔ sariya la tiɲɛ t'a la dɛ tiɲɛ hali kelen t'a la bon an minnu ye avocat ye diyagoya don n'a bɔra ka fɛn dɔw fɔ mɔgɔw tɛ min dɔn a fana ka bɔ ka mɔgɔw la faamuya la sariya ye sariya de ye ale tɛ sariya sanfɛ anw t'a sanfɛ minnu bɛ ka juger olu t'a sanfɛ sariya b'an bɛɛ de sanfɛ sariya ye mun de fɔ ni minisiri ye ko kɛ k'a to minisiriya la n'a ye ka kan ka ɲangi n'a ye baara jugu min kɛ n'a sɔrɔ o n'a ka minisiriya baara de kɔnɔ k'a to a ka minisiriya baara de la a ye kojugu kɛ a ka kan ka ɲangi sariya an ka constitution 92 y'a yira k'a fɔ cour spéciale dɔ de bɛ yen n'a bɛ f'a ma ko haute cour de justice ni assemblée nationale de b'o bila sen kan o cour de justice de bɛ ministre juger procédure spéciale de don ni procureur ye k'a fɔ ko ministre ye ko kɛ min bɛ sariya sɔsɔ a ka baara ministre sira fɛ a bɛ dossier ci procureur général ma cour suprême na procureur général bɛ dossier sɔrɔ cogo min na a b'a bila ka taa assemblée président ma o cogo la a tɛ se ka décision ta la a tɛ se ka classer a tɛ se ka poursuivre constitution ba yɛrɛ de ko tɛ donc ni dossier sera assemblée président ma assemblée président bɛ député o réuni k'a f'u ye bon ni ministre a fɔra k'a ye nin kɛ est-ce qu'an b'a yamaruya haute cour k'a juger ou pas u bɛ voter 2 tiers assemblée majorité 2 tiers constitution de b'o fɔ député bɛ voter député bɛ voter 2 tiers de majorité donc il faut que ni assemblée tilan 3 ye a sigiyɔrɔma 2 olu ka jɛn n'a ye k'a fɔ ko poursuite ka kan ka kɛ ko bɛ fɛ ministre ka kiiri voilà n'o bɛnna n'o u y'o fɔ tuma min na de u y'o décision min ta ni dossier o de bɛ segin ka taa procureur général fɛ cour suprême na procureur général bɛ sɔrɔ ka chambre criminelle saisie u bɛ commission d'instruction bila en place olu bɛ a ɲɛɲini k'a lajɛ k'a sɛgɛsɛgɛ ka mɔgɔw wele k'u lamɛn k'a dɔn ko kɛra cogo min na ni ministre ka n'u ko a ka kan ka ɲangi u bɛ dossier bila ka taa haute cour la o de b'a juger mais procureur tɛ se ni ministre ye ko kɛ min b'a ka baara kɔnɔ dɛ a tɛ se k'a poursuivre cogo si la mais min tɛ a ka ministre baara la n ye exemple minnu di par exemple an ka sariya la ni furulen don monogamie la n'i ye muso filanan ta ka to i ka contrat ma changer i muso fɔlɔ bɛ se ka taa sariya la k'a fɔ ko i ye sariya sɔsɔ a bɛ f'a ma bigamie sariya sɔsɔ don ni ministre y'a kɛ i tɛ sariya sanfɛ ni muso ye plainte kɛ ni procureur ye dossier sɔrɔ a tɛ se ka ministre poursuivre directement parce que ministre don sariya b'a prévoir k'a k'a ci procureur général ma procureur général de bɛ cour suprême chambre saisie olu bɛ juridiction dɔ désigner ni infraction ni correctionnel don u bɛ juridiction dɔ désigner min bɛ ministre juger ni ministre ye accident kɛ ka maa fa ala k'an kisi a bɛ f'a ma homicide involontaire o tɛna taa haute cour la o fana i bɛ taa tribunal normal de la mais procédure spéciale de bɛ yen parce qu'il est ministre cour suprême procureur b'a saisi a bɛ tribunal dɔ désigner min bɛ ministre juger mais o ni haute cour tɛ kelen ye o haute cour tu ne peux pas procureur général n'a rien à voir tant que l'Assemblée n'a pas voté n'a pas mis en accusation le ministre. Donc, procureur général ye o min fɔ tiɲɛ tɛ ko procureur tɛ se ale de bɛ se ale tɛ se ministre mana min kɛ a ka fonction na i tɛ se o. Bon, effectivement dɔw ko Yamusa poursuivra yan ko a tun ye ministre mais o y'a poursuivi quand même. O kelen tɛ sa ne ye kuma min fɔ kuma fila tɛ o. Régime fila de bɛ yen. Ministre ye ko kɛ min b'a ka fonction na. Boubé a fɔra de ko a ye contrat signé k'a to ministre de la défense don a fɔra ko contrat la ko yurugu b'a kɔnɔ ko surfacturation donc i b'a dɔn kɔni a ye contrat kɔni signé o kɔni b'a ka baara de la ministre de la défense ale de habilitelen don sariya fɛ ka contrat signé donc a ka baara kɔnɔna de la n'a fɔra k'a filila haute cour dɔrɔn de bɛ se ka juger mais Yamusa mun de fɔra Yamusa ma Yamusa a fɔra de ko o ye sɔrɔdasi dɔw faga u ye sɔrɔdasiw dɔw
latunu Yamusa ye papier kɛ k'a fɔ k'u bɛ mission na donc min reprochera Yamusa la c'est pas qu'il y a papier hors de mission kɛ o a fɔra de ko il est complice soldats ka tununi ani minnu fagara k'a y'u de dogo ka papier dilan k'a essayer k'o dogo o ye ministre ka baara ye wa donc o bɛ ko n'a ye ko de kɛ min tɛ a ka baara fan fɛ min tɛ sariya la a kɛra complice ye mɔgɔ dɔw sali la ni mɔgɔ dɔw tununi na o y'a poursuivre o de la o ni k'a fɔ Yamusa ministre de la défense n'a tora sɔrɔ an y'a affaire dɔ fɔ yan a yɛrɛ de y'a kuma fɔ a ka livre la 11 milliards min tunna ye n'a welela o la sisan ko parce que a ye contrat signé a ye 11 milliards di dɔ ma là a bɛ taa course a bɛ taa haute cour de la justice la voilà n'a tun welela o la a baara tɛ sɔn k'a fɔ ko a bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ ni haute cour tɛ mais a ma wele o la o u ye Yamusa poursuit de ko complicité d'assassinat et d'enlèvement est-ce que ministre ka baara ye assassinat ye o to ye o donc voilà la situation procureur général a tɛ se a ko procureur de la république tɛ se ka ministre poursuit ale fana tɛ se sariya dɔw de n'u ye fɛn kɛ mun b'u ka fɛnkɛ la a tɛ se maintenant a ko n'u ma poursuivi sisan ko ni san 10 tɛmɛna crime dɔw u tɛ se ka poursuivre bilen bon o fana tɛ sariya ye minnu kalanna minnu ye droit dɔn ne yɛrɛ ye droit enseigné ENA la e kun ye école karamɔgɔ ye ENA la n nalen 90 la j'ai enseigné à l'ENA ENA la u b'o ni fɛn ninnu kalan o prescription c'est-à-dire que ni ye crime min kɛ 10 ans n'i ma poursuivi 10 ans kɔfɛ i tɛ se ka poursuivre bilen ni délit don 3 ans san 3 i tɛ se ka poursuivre mais ni poursuites daminɛna fɛn de y'a bali tant que o fɛn in ma bɔ yen poursuite prescription bɛ jɔ de o donc nominali bɛ jɔ fɔlɔ quoi a bɛ jɔ f'i ka bɔ i ka o poste la voilà n'a fɔra sisan ko haute cour tɛ yen donc ni haute cour tɛ yen k'a to procureur ye dossier sama procureur général ma procureur général n ka kan ka dossier ci haute cour ma mais haute cour tɛ yen a dɔn an b'a kɔnɔ fo haute cour ka na ni haute cour sigira san min na o san dossier bɛ reprend hali n'a kɛra san 10 kɔfɛ prescription tɛ kɛ dɛ parce que a b'a interrompu de le fait que poursuites daminɛna o de an b'o kalan école la de quoi kabini première année deuxième année ninnu a bɛ f'i ye fɛn dɔw infraction bɛ yen ça se prescrit par 10 ans mais attention acte de prescription bɛ yen c'est comme ni dossier dɔw bɛ yen i b'a dɔn u bɛ san 10 kɛ u bɛ instruction na juge fɛ est-ce que prescription kuma bɛ fɔ tant que instruction bɛ sen na prescription kuma tɛ yen o l'inscription banna de pewu a clôturé la jugement ma kɛ dossier tora ten fo san 10 kɔfɛ a fɔra o la prescription bɛ kɛ mais e saisira e y'a kɔlɔsi haute cour tɛ yen ni haute cour nana tuma min na prescription dossier bɛ taa fɛ ne tun ye Dabo ka hakilina ye Dabo oui bon non Dabo yɛrɛ kɔni ne ma se ka min faamuya bon ale yɛrɛ sisanama lui il est l'avocat de la famille le grand Ibrahim Boubacar Keita i m'a ye a ko Karimu kana na wa ko ale b'a ɲini Karimu fɛ donc sisan ni a ka laseli ninnu ale b'a fɛ sisan k'a fɔ de ko ninnu tɛ se ka juger quoi ninnu man ka minɛ quoi o y'ale hakilina ye minnu ye Mali ka nafolo dun Mali bɛ guerre la o y'a jamana malidenw ka impôt n'u ka taxes ale yɛrɛ t'a dɔ b'a la mais ale bɛ se k'o kɔkɔrɔla don cogo di f'a b'a fɔ k'ale bɛ bɔ Mali jabaranin na ko ka kuma mais e bɛ se ka bɔ Mali jabaranin na cogo di ka kuma an ka wari suɲɛlen mɔgɔ min na k'an ka jabara d'e ma e tɛ se ka kuma o la tuguni. oui mais a ma ɲi. bon lui aussi bon c'est courant populaire maintenant fɛn dɔ de bɛ yen a k'a dɔn k'a fɔ parce que a ɲɛ b'a la sisan n dɔgɔ bɛ k'a dɛmɛ a ka lancement na o ye fɛn dɔ de ye o diyagoya de parce que n'i ye mɔgɔ dɛmɛ a kunko la n'i kunko sera n'i y'a tigi ye a fana b'i dɛmɛ i kunko de la o diyagoya de o ye an ka laadalako ye o dɔgɔ bɛ k'a dɛmɛ o fanfɛla de la k'a ka mɔgɔw labɔ k'a ka jama caya ale ka jama caya mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ k'a bila a kun na k'a fɔ ko jama min b'a taala ye a ka lancement ninnu na ko y'ale ka jama de a ka jama tɛ dɛ wa ale ni n dɔgɔ yɛrɛ tun tɛ kuntilenna kelen yɛrɛ ye fana o tɛ kuntilenna kelen yɛrɛ ye parce que ale ta tɛ Maliko ye Katimu ta tɛ Maliko ye dɛ parce que mɔgɔ min ye Mali ka wari nafolo suɲɛ e bɛ taa k'e b'olu defa cogo di aya parce que a ɲɛ b'a la sisan a ka juru dɔ bɛ ka sara jama b'a kɔ quoi donc a ɲɛ b'a la o jama min b'a kɔ hali c'est pour maintenant non n bɛ fɛ ka min f'i ye n bɛ fɛ ka min f'i ye Prince k'a fɔ jama b'a kɔ o tɛ k'a fɔ n ka dɔn ko fɛn wɛrɛ tɛ parce que ale yɛrɛ bɛ dossier
ale yɛrɛ bɛ dossier na cogo di parce que baara min kɛlen don baara min kɛlen don nka n'i ye jateminɛ kɛ a kɔnɔna na ale de kɛra ko ka avocat ye tuma dɔ tun kɛra Bube nalen ɲɛmaya la Bube y'a demandé ka donc plus de 25 milliards a ka sara an da ka don dossier na dɔn mun de kɛra nin dossier ko in na c'est-à-dire a kɛra dossier fila de dossier fɔlɔ avion sanni ko a yurugu bonyana tantamli y'i kɔ don Fili en son temps ministre des finances de tun don jateminɛ kɛra k'a fɔ Bube ye ministre de la défense ye o bɛnna Kamara était chef de cabinet d'Ibrahim Boubacar Keïta Kamara min kɛra ministre de la communication ye o baara in kɔnɔna na jateminɛ kɛra k'a lajɛ situation nana ka gɛlɛya ka na se yɔrɔ dɔ la i bɛ Bube y'a fɔ ko instruction dira ale ma par le président de la République en passant par Kamara pour que ka matériel ninnu di Go ma Go ye jɔn ye Kaɲasi den ka société don a sigilen bɛ Côte d'Ivoire ko bɛn n'a kan pour que minɛnw ka san ko parce que wari t'olu bolo a ka sara n ka da ko san 3 ɲɔgɔn donc marché dira ni société min kan ka san 1000 o y'o kɛ 6000 ye tanti min kan ka san ni 2 millions don tanti dɔw kɛra parce que enquête min kɛra ni ye jateminɛ kɛ n ka to au niveau de la cour du vérificateur 7 millions et quelques tantou sana wa 2 millions tantou de 2 millions à 7 millions donc ni ye jateminɛ kɛ nin bɛɛ kɔnɔna na gɛlɛyaba de kɛra a kɔnɔna na donc ministre caman bɛ yen ka taa donc dossier kɔnɔ finalement olu yɛrɛ bɛ na o yɛrɛ sɔrɔ a la o b'o yɛrɛ sɔrɔ a la cogo di parce que olu yɛrɛ nana ka taa donc ça veut dire wari ninnu ka le moment où ka taa ko nana ka gɛlɛya ka se Bube ka taa donc ani ko caman ka taa donc signature ninnu kɛra cogo n'an ye jateminɛ kɛ ka taa donc avion ko ni fɛn ninnu na président ye baara bɛɛ kɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen ka taa min tun ye min commission dɔ sigila o commission o mɔgɔ 4 de b'a kɔnɔ avion ko la Ben Barka ka taa min y'a cousin min bɔra sisan ka taa a bɛ baara kɛ a y'o bila ka taa kɔfɛla la sani a ka bɔ présidenya la Ben Barka qui a été secrétaire général de la présidence Banque mondiale ni FMI ko nana ka gɛlɛya ka se yɔrɔ dɔ la o ko k'o bɔ gouvernement ko ka Bube bɔ ko ka Fili bɔ ko ka n ka donc Ben Barka bɔ avion sanko in na avion wari fɔlɔ taara ministère de la défense la o ye min kɛ n ka taa wari ɲagamina cogo min k'a ta n ka taa gɛlɛya nana ka kɛ mara nana bin o waati in kɔnɔ sans chercher à comprendre mara n ka taa donc a taara fɔ n ka taa assemblée la ko a tɛ se ka avion min bɛ yen ko papier t'a la o nkalon jɔra a la ko papier t'a la ko papier t'a la hali nɛgɛso papier t'a la a bɛ boli ale yɛrɛ bɛ wele a bɛ wele a tɛ taa ka danni kɛ o a bɛ kule la n ka taa donc fɔlɔ a bɛ kule a tɛ taa ka danni kɛ parce que ale yɛrɛ bɛ ɲɛɲini ka fɛn dɔw la n'i y'a ye o kɔnɔna na donc jamana fɛn caman kɛra o Ben Barka in ka taa o tun ye ministre de l'investissement en son temps avion sanna États-Unis de mara yɛrɛ ko avion sanna i bɛ ka ko 19 millions mara ko n ka taa donc ko 20 millions an t'a dɔn mara de bɔra ka explication d'a ma milliard excusez-moi donc nin bɛɛ min kɛra ka taa donc avion sanni ko kuma min kɛra namara min tun b'o kɔnɔ plus min y'a gɛlɛma yɔrɔ équipement militaire o y'a gɛlɛma yɔrɔ ye donc min kɛra ka taa donc baara ninnu jɔlen o la Bube nalen premier ministre la Boubou ministre des finances instruction kɛra tapo kelen ani cour suprême na jugement kɛra k'a fɔ ko wari in 25 milliards ka sara Go ye o y'a sɔrɔ Kanasi était conseiller technique au ministère à la présidence ale démissionné na a taara Côte d'Ivoire a bolila ka taa Côte d'Ivoire mais 25 milliards ni sara la a sara la n hakila information min bɔ an bolo n'o tɛ o bɛ se ka rectifier instruction dira premier ministre fait Bube fait en tant que premier ministre au ministre des finances
avec la complicité de Ibrahim Boubacar Keïta et le secrétaire général de la présidence, Wari Kassara. Wari Saraka. Au condamné de là, au dossier qui est le dossier d'Atou, qu'au sans suite. Et puis c'est qu'à famille, tout de même, Mali qu'on a galéré avec tout. Wari min dilé donc à ko barakate. C'est pour cela que la question de opposer. Avion me sana, matériel me sana. Ma chama be ngata o dabe na toala ma sa anga lisi info. Mais moi me be abe mo tambo. Ministre ou be wele. Et do yere be o be kofe folo. Ministre Koro. Ministre Koro o be kofala là. Et do be ngata ils seront entendus dans ce dossier. Mais ce que nous avons dit aussi à la gente. Ani Shogel. Avant Boubou c'était Igor. Ah, Igor. Donc avant Boubou c'était Igor. Mais c'est vrai. Donc ni Tchétimne que n'est pas moi mais à ça des l'instruction a été donnée à Boubou depuis. Donc on l'a Igor trop fois là. Donc Igor qui est la ministre mais ma trop fois là. Mais néanmoins donc tous ceux qui sont dans ce dossier là seront interpellés. Donc neko jetima aussi n'a pas fait qu'un kelen qui a jaya. Oh il refait nous zomi bien ayo le boy. Moi tu da là. Vous aussi, il faut que les gens, souvent les bobés mami, quand tu sais qu'à minute, quand tu as la sécurité garantie aussi. Au goût à clé tout là. Parce que le problème est qu'il a tellement à donner de sécurité d'État, tellement à donner de renseignements là. Bobé Meneli, Kololoba. Kololoba, parce que les Français. Amélé kata surtout dans la prison centrale la madia français. Français mo ko blanc donc est-ce que pour nous on va se prison dans la kata condition légui. On veut faire kaka bo prison na ko parce que ko atayorote prison centrale et parce que akara premier ministre. Hal ni kara président ni tieni ka bita prison. Ni jetimne ka on modèle ka émission ke semaine kono semaine flakono ni ndama se boubé ko. Mawi kato o hakla ko acharnement kamba contre de la. Non, maintenant, ministère de la Défense, là, n'est non d'oui. On y fait d'oui. Même bateau avec moi. Au court, il y a quand même au compte là. Mais prince, Jamana ko fouille, ngata itse ka ngata Jamana na flota ngata ki min kadi ni e ki ba kala. Ko ka fukati mo. Aïe, avec moi de. Et puis, ati mo compte là. Si Jenai Jamana me connaît en béjé, na flot mi en béjé. Qui sago kenai. Jamana konnana. Ko mi ki mi ke kaba na ko fenta la. Ko ta ka so gumbai. Anti Jenai. Nu ya la boyem. To mun fana go fana go. On doit me to me be ka to kanga saka fo. Fana ta roté. Donc la question c'est ça. Il est important que les Maliens comprennent et que n'y a pas d'aucun bagage à la ou ba côté. Parce que déjà, nous n'en sommes pas sur le cas dit, nous sommes Mali ferré d'or bitou. Ni du même mandat onka. Soumela ya faye, tu n'as pas de tienso. À quoi Jamana be position mina? Les Jamana n'abraka di Ibrahim Boubacar Keïta be Jamana chi. À quoi kanake élection na kay jé akona. Au bout kelen dia omba élection jé. Au bout kelen ngata donc armée bi domi ale ba kuma fa ko tara domi ombi na ministère de la défense là. Oui passation que omba. Mombli bi ministère de la défense là, mateme mombli flaka. Non to me voyager. Ne nous to ko ba fo non to me voyager. En tout cas mombli lui malien de l'automobile. Chef d'état-major, directeur de service au ministère de la défense là, machi tout te mombli tout me mimulu. Tellement armée tachien kablani. Missile mi bea. Wolo missile kelen tangata on to abuka tachien. Armée de l'air missile. Boube kelen de ake. Oui, tu vas faire. Oui, armée si. Katachien, directeur responsable de la sécurité d'État. A talé espionnage mbeka akara mogodeka. Il faut que ça s'arrête. Il y en a qui ont et que les gens comprennent. Machité, il y en a que les hommes comprennent. L'intouchable n'existe pas au Mali. Le moment où le directeur de la sécurité d'État, Moussa Diawara, a été arrêté à Kasola, j'ai dit en son temps que chacun a son tour chez le coiffeur. Douman Kada Ombey. Au lieu de chancer de Sorokat en camp, parce qu'au Bangela, ils ne sont pas plus intelligents que nous. Et ils ne sont pas aujourd'hui plus visionnaires que nous.
91 ans bɛɛ kɛlɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ yan mais adamaden i bɛ tu ka danbɛlɛ i ka hɔrɔnya la ko dɔ bɛ yen man kan ka sɔn faden to mɔgɔ man kan ka Ibrahim Boubacar Keita nana ka jamana tiɲɛ ka se yɔrɔ min ka jamana halaki ka se yɔrɔ min ka connaissance halaki ka se yɔrɔ min o conséquence logique de ye nin bɛɛ ye mɔgɔ bɛ se ka taa mɔgɔ dɔ ye télé la k'o ta ka na kɛ commis de l'état min kan ka secrétaire général gérer k'o kɛ présidence secrétaire général ye Kamisa tɔgɔ ye Kamisa jamana na juguya tɛ maa bɛ se k'a fɔ k'a bɛ Mali belebele bɛɛ avec les intellectuels les hommes de très haut niveau k'i bɛ Musa Tɛmɛni kɛ assemblée président ye ala n t'a contre la n dɔgɔnin don de b'ale yɛrɛ donna ko la dɔrɔn ko bɛɛ ma tiɲɛ o n dɔgɔnin don ko bɛɛ tiɲɛna mais n'i y'a fɔ n ka mɔgɔ hakili la contre ko don non parce que normalement poste de responsabilité dɔ bɛ yen a bɛ di commune d'état de maa min y'a bɛɛ ye i b'a di olu de ma maa sɔnkɔrɔ bɛ kiri goyi la dɛ mais Ibrahim Boubacar Keita depuis a sera k'o kɛ pour moi a ma kɛ jamanaden ye danbeya t'a la ka taa ko la hɔrɔnya t'a la a ye jamana buruja a kelen tɛ dɛ a taara Kamara bɔ kaso la ka taa donc devant tout le monde ici ka taa Mali bɛɛ kɛrɛ dɔw ko ne ma ko jusqu'à présent ko n kan ka kuma dabila n ko non misaliya dɔ parce que jamana kalifa la non i b'i ka kan ka juger sa i b'i ka bɛ wele o a bɛ wele n y'a fɔ aussi ko président min bɛna juger Mali kɔnɔ pour la première fois devant tout le monde et que tout le monde soit content o ye Ibrahim Boubacar Keita san'a ka sa dans ce dossier avion nous sanna cogo min armement sanna cogo min il est bon que n ka pour complicité pour haute trahison comme Soumaïla y'a fɔ cogo min que Ibrahim Boubacar Keita soit accusé ni ko ni fɛngɛ bɛ ko la ale yɛrɛ de ma bɔ télé la k'a fɔ k'ale ye wari nafolo di ko ka taa avion ni kɛlɛkɛminɛnw ta ko mais ko avion kulolen filɛ gɛngɛlen filɛ dugu la ale de m'o fɔ wa ale de y'a fɔ n'i y'o fɔ e dun bɛ mɔgɔw de ka baara la mun n'i t'a fɔ o don kelen na k'a fɔ bon n ye wari di mɔgɔ minnu ma ka taa san n'u y'a gɛngɛ u dɔnnen don u tɔgɔ filɛ nin ye wa kiiri tigɛlamɔgɔ a y'u ka jugement kɛ e ma se k'o fɔ o e bɛ tila k'a fɔ tuguni k'olu ka papier ko k'o datugu k'o bila kɛrɛfɛ donc ale yɛrɛ caman dun a fana ka wele donc o don comme y'a to a fɔ ko k'a datugu dɛ a ka wele ka ɲininka donc c'est pour cela Ibrahim Boubacar Keita yan'a ka sa ala deli yan'a ka sa ala ka faga sisan ala ka hali bi n ka taa donc bana in ku a nin na o k'a wele yan'a ka sa ala k'a to Maliens ka se ka donc ça veut dire il faut que tout le monde comprenne ala kana faga sisan ala kana c'est pour cela que tout le monde doit comprendre que ça soit la junte militaire libyenne que ce soit les ministres de la République, que ce soit les directeurs de la République, que ce soit les secrétaires généraux, que ce soit les DAF, qu'ils comprennent qu'un jour ils seront jugés. Mais aujourd'hui, que n'a pas se caillé, Allah va juger. Allah va juger moi. Ni demi démarqué drogue talaye, et demi qu'un donc mon l'employé. Ou bana dɔ bɛ bɔ e yɛrɛ ka du kɔnɔ i t'a kɛ cogo dɔ. o y'a bɛ kɛ bateau kɔnɔ donc il faut k'u ka faamuya. fantanw sɛgɛnnen k'u ka impôt min bɔ. jamana bɛ kɛla gɛlɛya min kɔnɔ pour que jamana ka bɔ o la. aw tɛ se ka tulonkɛ k'o la o mɔgɔ bɛ sigi k'aw lajɛ. o tɛ se ka kɛ aw kɛ denbaliya ye o. Dieu vous a donné la chance de gérer le pays. Mais c'était avec honneur et dignité. Mais on tɛ se ka tromper. ayi ka jamana dɔn o ma k'aw bɛ tulonkɛ kɛ jamana na ko cogo min y'aw diya n'i ye ninnu ye faamaya la o bɛ se ka miliyɔn 10 di mɔgɔ ma ko miliyɔn 20 di ninnu ma. dɔ ma miliyari kɛ anniversaire ye yan. o kɔnɔna na dala miliyari anniversaire mali kɔnɔ a kɛra ka filmer ka bɔ ka yɛlɛ. k'a filmer ka yɛlɛ. ka mobili président de la république n'o ye Ibrahim Boubacar Keita o yɛrɛ y'a félicité o kɔnɔna na. awɔ o tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɛ ɛsɛ ɲa. an bɔlen o kɔnɔna na. ko filanan bɛ dugu kɔnɔ ka taa donc n'o ye coton culturel ka fɛn ka ko ye. Bakari Togola hɛbɔ an ka bɔ nin bɛɛ la danbe ni hɔrɔnya ni halalaya la Bakari Togola bɛ fɛ ka na kɛ ɲɛmaa ye tuguni. min yɔrɔ jumɛn. e t'o kalama de. parce que kuma kɔnɔna na ou bien. a bɔlen ka bila. o taara élection na tile 2 in na. Bakari Togola. association bɛ coton culturel la n ka taa donc o taalen ka taa donc mɔgɔ 3 de taara n ka taa donc Fana ɲɛmaa ani a tɔgɔ fɔ ten Bakari Kone. élection kɛra olu 2 farala ɲɔgɔn kan contre ka donc Bakari Togola ka Bakari Togola battu. tuguni. mun n'u sɔnna a ka présidenter yɛrɛ. donc Bakari Togola battulen. nanko n'o ye CNT ɲɛmaa ye. parce que wari dɔ bɛ yen ka taa wari ka taa ni combien de milliards a dalen bɛ yen. o wari o ma sɔn ka verser association mɔgɔw la. maintenant mɔgɔ kura min nana Bakari Kone
olu gagnene o be fe ka ta ministre no fe ka fa ko ko Bokar Togola ko do ka fa ko démissionne ko parce que ngata ko Bokar Togola de kan ga gagner jagoya donc Bokar Togola ba fala mo ye kale gagnena ayre ba do ka chira il a même reconnu devant tout le monde avec gagné ce que so mo de kono mais bela RP mo de be para la yura nango to ni RP mo ye mais quoi le avec para la c'est pour cela il faut que le gouvernement prenne ses responsabilités mais RP mo be mun ki alsa maintenant war mi mbe ngata ga clan abe milliard chama bo do o konna de la o wali muso furusa o konna de la o to be ala mine ngata donc ka fembe ke ka milliard tangata ka di muso maka yala pour que se ka de ko ngata ka détournement que o shweni no kalabantia me ko be aujourd'hui Bokar Togola be fa ka se kana mali kono tambe ni horo ya be tena sa yo na misa mali do mo sombe donc c'est pour cela qu'on est ko conférence de presse ke aka wor sara folo o ko bi mimbe o be 1 mois d'am aka minen be bureau la na ma tangata o be UC tangata ka minen be ta ka filika bo o ya solution sharia donc en bout de là et dossier il paraît que quand passer ministre de la santé de bara quand garder le ministre de la santé et ministre de l'agriculture ka foko malien ko horone dambe ko sénégalais ko ante fe ka Bokar Togola ya anga ko la tuni ay mi ke kabe bolike ko me ko no yake parce que war clan bala ko no yake gelea bala ko no yake ko RPM mo ko kata o tsaka ko ton culturel perdu o ka élection kama o ka war ko ushweni kama ko o be malien sorogne ko chifoye ni o chiemba foye mais jamana de ngata dango ne ko ne dabale bar ma be seka de beka kaso la ka boka ngata ko tlaka ko ibo yoro keleni kaso la de ay so yoro keleni ya ko ko mata parce que ni shweni negetela ni kalabantia negetela munde tarani ke tara fola itte bana ngata ki mina ki soyi kundi cel mina itte ma ko ngata don nga e ngoti cel de kari bulo de wona abora senen nyante mene ka conférence de presse ka journaliste wele ayra ayra yaere ta suila o amamole katla ka fa ko 18 milliards d'obé ka fora kale eta o ma fa kaya ata abe ani nanko o flabe RPM o flabe Ibrahim Boubacar Keita ka moy il faut qu'on trouve la solution donc abo wele la radio la ka soma ka fo mawo mani nole no jamana ko la ikanga ko kaje kadam le ministre de l'énergie era la o era ko kaje kadam le ministre des finances la woro be bobi amba be surveiller la fengo febeke amba surveiller la marché be kela nogo la amba surveiller la et on va pas laisser les gens bouffer l'argent de l'État malien parce que kale ko parce que kibi nyemaya nyemaya mali man ka konyo minena mali ti tay mali dew de ka warbe tila bi wore me mali ko ngata donc ade sorra ko me ni wore gérer la même les chômeurs du mali ngata donc ben ska worso mais ma do be milliard mo kere ka ni yoron gisigi ni yere jamana tika ngata ko tike horo ni wa ko tike dambe tike yo ko tike halala yi wa ni ngali babi e ka sarati tebe 1 million kan milliard côté si la ngani si nyana o se ka ke chodi donc en gros million qui va so bi du en gros oui ni dans cette situation ni ni kala woni ni bulu aywa nun to ko wati be kata aywa ametani anga borose lawan yesa parce que web ben wati da tawolola nga yana nga tano e mamni lettre ci aywa fenya ira ka fo kuate patronal la ko avant Boubou ko c'était Camara était directeur de cabinet avec rang de ministre aywa ani dofana ko voilà Juma Dri Bajalan 3 ale fol de kamba le fo malama mi fɛn ko insécurité la ku ye pondo be ku ye o fana wili effectivement mobti straka ngata donc mobti ngata donc gundaga po mo yuli yal ko côté c'est vrai o ye tarabomu do ngata donc sankele mo replier le ngata tarabomu do ngata ka yor ka dinga sigi ngata o pont clé pebi teme o de kan kata sur la route de poisson fo wo ngata sraba mi bora kata teme ngata bankas ka fo kata la kata koro donc yo o pont kari mais ngata la jamna de be solution sur ala na ala na ka ngata ya so de fo ka jigi ndege be ngata suka présent ngata Simon Karala ngata bisa barbar ngata pour ngata saka baraka kon d'accord ya metanga borosé là-bas nous on vena tabike assise nationale de la refondation nga yano che ko madame Meiga Khadija
oh kay wakilinci ko de radio la kanice kan merci beaucoup donc ambe madame Soumare Fatoumata Bambera aussi fo no be atete bula na baraka assurance la ni wati na ngat donc abisi kala ka en la mer donc ambe be fo ka be barkada on continue ngata assisi ko be ya fo ngata donc maintenant ya est-ce que allez se ka bien ni abse ka ni élection ben gelem be ngata aujourd'hui Musala Kantala de bara de continue na chugo no mo senteli ngata foita bali transition on va prolonger. Quand on prolonger non. N'a qu'à prolonger aussi, n'est pas contre la même, mais fait bien fond. À qu'à prolonger notre barbe qu'elle a watté n'a qu'à se caquette. Ni hakliba la pronto 11. Gelen n'a qu'à se en cycle en commun. C'est pour cela bien que la chogel ni classe politique quand on y est. Avec elle a mis palais la terre. Donc on parle de la culture c'est bête. C'est bien la ngata ne même famille. Donc il va sur la réunion télé. Il va sur la réunion télé. Et on le fera carreau de. Donc maintenant au comme quel donc ko ka nyoy ka kuma na ka ga reporter mais ne ko na be reporter am si ka leje de ngata barabe ke chobi. Ce qui est important barabe ke la chobi o ka bara doubler ngata donc bara o ka damé. Il faut que Mim Blalé, le ministre des Réformes, qu'il aille très vite. Il va avoir quelqu'un de le ministre de l'administration territoriale. Les bébés qui y a des Mali secteur de Konana. Il y a des Bambé pour que force soit à la loi. Parce que nous devons s'arrêter là, nous devons s'arrêter mais arranger on te fait il m'a calé. Il m'a calé. Hali élection ina ngata nan tarata zon kule ma we nyonda o yari nanga kuno akuna sin tunia ko ere non te wada ko de ouais ko bandiu mi kele ka Mali wor shwe mi kele ka na from milliard shwe mun Mali d'Afrique mi d'Afrique ngata donc o ba de ba o do ere fola ka ngo bla ngata ko kata ma cartinina de ma bulu ko fola ko essence ko ni mo kan ga 100 à 50 000 francs par personne au bas 100 milliards d'euros quantité à peu près 6 milliards 6 milliards shwe o chole mbugolo et aux 6 milliards là, les présidents ont voté, 4 000 ans, 50 000. Donc ils savent s'ils ont 2 millions, dès le premier tour, on va gagner. Parce que Mali ont voté. Donc on va essayer d'être stratégie. Donc ça là, il faut casser ça. Donc et que Mali ont cadre ou bien, Mali ont cadre, nous avons créé un jamana fait. D'ambétique ou bien, oron bien, parti politique, moi, n'yama bien, moi, pas bien. Wanto lu bolo jogo o kan ga dawlu la ka jamana kan ko sebe na be fa ka bokele ya mo bo be no ma shere sega ta mun be war bo ka election sam no sega shere bo ko nyang mais réforme na o be de na kala o réforme parce que folo est ça ya bolo be ke hal ni mo gomne vidéo la ka tana ga to te prévu donc maintenant réforme ka ke an ka leje na da comment ça ka annuler tu mais mi ye zon kule oui mi ye goudron content content goudron kolon la mi ngata donc finance ou gérer chouga donc mi ye ngata donc armée matériel ou ta chouga là mi kera premier ministre ka wor nolo ta mais ni mandat dara ou beka ko be no wayo animateur de ouais mais ngata mais wota animateur qui nyamakala me ka gisi animateur yani nyamakala kana udo nyukona ale betla ka fakale be sedu umar atoko gidron dara nunu tanu tugo dola malikola nale halala ili halala be nale farala ka mali gudron yi chuba ngata ale reka kare konda to so fuima mais abiyo me ngata aga ka abiyo na kare konna na aga bala moto bolla bien ka be ko aka baya bana e bi joko seri kulubali o e war soro de amba don tande ay war don de ale de seri kulubali sakana sukoro so de mo no ko war abe ba bi ndo hari kele e bi sigara de la ki wo commentaire donc des affamés comme ça ni ben nyamakala ki kan nyamakala ki en dehors de la communication ni ti nyamakala re non nyamakala nyamakala on ga dambe konnana wolde bi chien fo fa mai ka ba ka dinike nyamakala ngata wolde be dambe ko fo wolde be horo ya kuma fo wolde be halala ya kuma fo wolde be barake mami ya nyuma yake ngata pour que ga se ka do ngata kuma fo nana c'est du marfala c'est wolde nyamakala halala c'est pas vrai et donc des ma kera ngata ko parce que ko bi ngata donc de mi kalo hal mi fama sama faka o ba ko faye sama ni ngata waraba faka o ti nyamakala yayi mande ma soma e mande ma kalfa o ngola
Donc il est important c'est qu'on ne dégoûte d'embêter nous aurons ni halala au mola et donc eux en caponia boli et donc toi même beau toi tiens donc on le t'a donc on a des folies la 50 donc bi on le belle à